pour que muso ka ki taille non il dit des kasi muso ko non ni seri muso ko non ati miri ti wala la kashi non mais ni deseni muso ko non an na ma fi al miri ti wala ka dai kere fi mite non a prévenir ka fɛkɛ ngwa bagi fɛrɛ bɔ uni ka dɛsɛ muso kɔrɔ tɛ kelen dɛ caman bɛɛ bɛ sa muso kɔrɔ mais caman kɔni tɛ se k'a muso fɛrɛ bɔ muso caman bɛ kamalen tigɛ la bi fɛrɛ bɔ ntanya do mais muso si tɛ ka kamalen tigɛ bi ko parce que a cɛ de dɛsɛra a kɔrɔ a y'a sɔrɔ a bɛ kamalen de tigɛ a y'a sɔrɔ kamalen tigɛ de b'a kɔnɔ kolonkala min gɔlɔnin bɔra so numuw fɛ yen bagi n'i k'i b'o tile o bɛ karigo ye a bɛ yira musow la dɔrɔn de fantanya k'i faga a t'i permettre hɔrɔnya la i ka sunguru i ka kamalen tigɛ mɔgɔ tɛ musow t'a ɲɛ fana koyi i y'a faamu i bɛ dɔw kɛ mais i bɛ dɔw to yen dɛ bagi i m'o faamuya wa bon peut-être n t'a dɔn fana n'u y'i ka kuma de tigɛ dɛ mais a dira n ma cogo min na bon k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika da nin ye ci bɔra kulu la o kɔrɔ min ye bala fitinin ka video demandelen don k'a bɛ fɛ n ka kuma la ko mɔgɔw ka ɲininkali cayara la u ye video dɔ caman ka ɲininkali kɛ ko baki bɛ ka kuma dɔ fɔ o ye ne yɛrɛ grand frère kɔrɔba ye n'o ye bagi ye bagi dɔgɔkɛ n'o ye sidi ye sidi ka mariage kɛra ala ka furu kɛ furu tutu ye ala ka n'a muso kanbɛ ala k'u fama furu boloma ma sidi franchement ale ye ne dɔgɔnin ye ale ni ne bon an bɛɛ tun bɛ salifu fɛ yen salifu keyita fɛ yen an bɛɛ ye mafin ka lamɔdenw ye an bɛ salifu fo ka barika da ala ka si d'a ma mafi an b'a fo ka barika da a ka denba ɲumanya la ala ka si ni kɛnɛya d'u ma nandi ani den tɔw ala ka si ni kɛnɛya d'u bɛɛ lajɛlen ma ne ni ɲininkali sugu kɛr'i la i y'a faamu an grand frère bagi i b'a fɔ de ou bien n'i bɛ ka furu ladili kɛ furu i b'a fɔ a y'aw jilaja ko bɛɛ kɛ fo i kana dɛsɛ i muso kɔrɔ parce que cɛbakɔrɔ jo tɛ cɛbakɔrɔ bolo de fɔlɔ n'a dɛsɛra a muso kɔrɔ cɛbakɔrɔ bɛ ɲininka de ni muso ni cɛ kɛlɛla a dɛsɛra k'i balo de wa ni muso ko ayi i y'o faamuya wa i ma se ka siyɔrɔ sɔrɔ wa ni muso ko ayi i y'o faamuya wa a ma se k'i fɛrɛ bɔ wa ni muso ko k'a ma se k'a fɛrɛ bɔ depuis yen a bɛ dɔn k'a jo t'a la ka se i muso kɔrɔ o ye jumɛn ye mais muso nana a bɛ dumuni kɛ k'a fa i y'a faamu n'a banana i b'a furakɛ ni den b'a bolo i bɛ denw furakɛ ni den t'a bolo n'a banana i b'a furakɛ i bɛ fini san ka d'a ma i b'a kun dilan mais ka se i muso kɔrɔ est-ce que a bɛ tɛmɛ o kan wa ka se i muso kɔrɔ f'i ka se k'o de dɔn i tun kan ka mun fɔ i y'o faamuya wa ala ka bɛɛ bɛn muso ɲuman ma i y'o faamuya wa ala kana aw dɛsɛ ka se k'aw muso fɛrɛ bɔ parce que fɛrɛ bɔ ani dɛsɛ kɔrɔ olu tɛ kelen ye dɛ mais k'i muso fɛrɛ bɔ o kɔrɔ ka se k'a diyaɲɛ koninw bɛɛ kɛ a ye mais attends mais est-ce que o de b'a yira k'a fɔ k'i ma se a kɔrɔ wa malo bɔrɔ jɔlen don fini caman b'a bolo dɔ bɛ tailleur fɛ yen mèche cheveux brésilienne o saba bɛ muso bolo i y'o faamuya wa a bɛ dumuni kɛ k'a fa e yɛrɛ cɛya bɛ wuli i bɛ muso ko k'a la ka ɲɛ mais est-ce que i ma se a kɔrɔ wa mais est-ce que kamelentigɛ ko in dun n k'o bɛ bɔ muso yɛrɛ de la i y'o faamuya wa o bɛ bɔ muso yɛrɛ de la e ye jeli ye e b'a kalama e ye milliardaire joli dɔn mun ye du san ka d'a muso ma e ye jatigi joli dɔn minnu ye du san ka d'u muso ma ni mobili b'u musow bolo n'u bɛ wari d'u muso ma ni u musow bɛ kamalen tigɛ e b'o dɔn bamakɔ furu o furu bi sa muso o muso bɛ kamalen tigɛ la a si cɛ ma dɛsɛ a kɔrɔ furu ye muɲu ye furu ye sabali ye furu ni mun ma mun dɔn dɔ k'o dɔn garijigɛ bɛ bɔ ala yɔrɔ de la i y'o faamuya wa i k'i ko bɛɛ kɛ i ka se k'i muso fɛrɛ bɔ muso caman bɛ kamalen tigɛ la bi fɛrɛ bɔ ntanya don mais muso si tɛ ka kamalen tigɛ bi ko parce que a cɛ de dɛsɛra a kɔrɔ muso e tun b'o de fɔ bagi n bɛ kuma dɔ f'i ye muso si t'a furu sa n'a jigi tɛ dɔ kan bilahi n'i ye muso o muso ye k'a furu sa o b'a sɔrɔ depuis a bɛ furu kɔnɔ a b'a dɔn n'a y'a sa ani mun kan ka taa a b'o dɔn mun bɛ fɔ musow ye cɛ ɲɛnama si tɛ se k'a fɔ k'i furu sa ko n b'i furu cɛ ɲɛnama si tɛ se parce que ni cɛ yɛrɛ ye cɛ ɲɛnama ye e furulen don a nana k'a b'e fɛ e furulen mun ko k'a b'e fɛ i yɛrɛ t'a dɔn k'o tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye wa a ma se ka jɛ e kɔ k'i to furu kɔnɔ i y'o faamu a ma jɛ e kɔ k'e to furu kɔnɔ est ce que n'o ye furu o bɛ da e la a ye e ni dɔ to ɲɔgɔn fɛ ka e bosi o la a b'a dɔn est ce que o bɛ da e la bilen nɔ i y'o faamu bon ni cɛ ɲɛnama don est ce que a bɛ sɔn k'e to furu kɔnɔ k'a fɔ k'a b'e fɛ hɔrɔndenya la wa e
est-ce que abeso omawa donc ni ya sonné au bema akabara korobo ni ya sonné au bema muma furulen toy o te furubali toy ni yu furoma obi tantu duke ni yu furoma obi i cousinu ke ni yu furu oma obi i termuso ke ni yu furu oma obi ka barakela ke ni yu furu oma no yi basoro obi banyini parce que aye to do ka emini donc iti se ka kileya la parce que ayi soro to mi ba don ete se ki yere la jeya parce que iti ale be da e la blin to di fo ka gien wuli donc ibo lu de fo dem sanu ka soro ka fo ko soro be bo ala yoro la fere bo muso chama be ka kamelen tige do tay fere ntanya la d'accord fere bo oni ka dese muso koro te klene chama bebe sa muso koro me chama ko ni te se ka muso fere bo yo fa mo te muso utanye fana ku ya fama ibe do ke me ibe do to ine bagi mo famia wa donc ikase ko famia femye ka fo ko ni masi muso ko rabta kamelen tige a soro abe kamelen ite a soro kamelen tige de ba kono kulungala mu goloni boraso numu fe bagi ni kibo klo be kargoi suno horon de muso ma ko be fere ka fa ateta kamelen tige abe se ka ta balima u fe abe se ka ta fanitinu fe abe se ka ta koro fe abe se ka ta koro teru deli me akunte kamelen tige bagi billahi folo akunta tige parce que mbuna folo muso ni sisa muso ka furu kunte kele folo muso kumbe furu ke de walasa ka se ka den barkalen wulu sisa muso be furu ke de walasa u kana sina muso soro donc mo mu munyune no aden kama ani mo mu munyune no akana sina muso soro mo mu munyune no aden barkali kama ali no chai muso wera furu oti ba no chai muso wera furu oti bolo jigi no chai muso wera furu ote banga chebunya no chai muso wera furu obeto che kune mais sisa muso ni chai muso wera furu ale bi bolo bla ni chai muso wera furu ale yere be bo ni chai muso wera furu ale be kalabantia ke ni chai muso wera furu ale banenu ko munu na ale be so o ma ko parce que ko chai ale janfa non chai mi janfa parce que ni chai tara meri la nous e chai ni nga ko ni war sura be do wera furu en fait mande 18% ba fo ko ni war sura be do wera furu wa mo shine balakote furu bakele furu keme konoto ani furu bi konoto ani clanche olu de seru musokoro ya fama wa to clanche doin abise kake ya fama wa bagi donc muso ka kamelen tige abi ani folo olu te klenye folo ni muso furu la kaba mchoche no ba do ko muso furu la ni muso kun jarabilo olu te so ya fama wa muso yera kunte se ka ali kamelen soro jango ka se ka tige folo mais bibi na muso ka konyo ka yoro ani munu be photo ta olu yera ba no fe donc maintenant yo fama wa c'est-à-dire mu me fo muso nyena muso nata te fa muso bakoro nata te fa muso bakoro ite tugu cheshiko abolo war kama ko chebe se ka abolo war bedema wartigi mana abolo war bedema be ke fantan so wartigi ni munu ye senga ko be wartugu kaso wartugu faye mudu wartugu mo be wartugu kaso wartugu ni munu ye demsani ake ka korobaya depuis 20 ans le ko wartigi yo furu kaba tu vois un peu fruité dese muso koroi muso abe yira muso la drone kamalentige mai ni ya tige ideme ke kamalentige lai abe yira muso la drone fantanya ki faga ati permettre horonya la ika sunguru ika kamalentige ya fama i cheka dese ki ferabo o tese ki permet ika kamalentige i cheka dese ka ali i dumini o ti permettre ika kamalentige ibe se ki permettre ika furu de sa me ati permettre ika taboni chewereo ka bela jelen fo ka barkada kana balaba sitan den to yiri jugu fere YouTube ka page B ya fara page B ni mun ya sebe Jobala Bamana Waliju donc bébé abonné à kono ni mun mago be vidéo mununa abu sura kono Jobala Bamana Waliju OK donc bala fitini je crois ni bagi ga jabi bagi ate dabira andala